Umar Koita bi alamsa donki barodi sebon nyofra folo ko cugudi fanta tumuta bi alamsa do kun klinanna don keba gafe kun folo minun bora olu kun folo yemi fo olu fleni amba damne la lettre du peuple ni ale dayen folo le sanfela la ibay ka fo yu damasigi femi koni pemi ale yoro kenele min dele ni obesity pemi ko fo wala sa ni abita so kemenyona na kadi pemi barakela olu yerema Mali plima ale kuna fondi gafe ni ambaraka nyo Umar Baro Sirbe ale ka kuna fondi sebendo min koni nini ale numero folo ale soni sigi ko samba fla ani mugani fla ko o sanken gelara ko sebe anga jamana ma Klende ale soni sigi ko Asimi Guita ka kuma min kera ni obv de nouvelle an ko fo min yera kon kera jamana nyama fe ko ayi soni sigi ko sebe ko jamana kala nyini wala sa amse anga yera ma horonya soro chugo mina ko ayi soni sigi ka wafana ko o istiraye an fe sira min be se ga to amse ga wala chamanke min be se ga sababu ka anga jamana siniye sigi ka se ka o labe L'indicateur du renouveau ale shoni si ko femin kono metalike shara shundo ni obelwa organique ale yela mani ko fo min kono be nyeshi cour suprême moma ko silma ko ale la nyini flag don mi me ke sababu ye ka sega o shara shuin ko kon min bla la gouvernement mo fe Mali clé ale shoni sigi for yasimbe ale tama minke ka nyeshi mali kono nama ko akoni tara ko abi akubi nyana bon ko walma ko atiñanabo ale ñinigal ke ayerela l'indépendant ale shoni sigi o tama kelen ka ko tama min koni kera wati damado konona na anga jamana konona na ko for yasimbe ko ale koni kodo ga sigi ka soro finitigila ka binani ani woro minuni olu koni kiri sigira olu ka ko olu ti ako abulu L'essor ka bita kunche ale shoni sigi o wale kelen ka ko Côte d'Ivoire finitila ka binani ani kononto olu kumango kuma ko for yasimbe ani ka se colonel Asimi Goita ma ko olu koni ye nyonye min kera kerengerelen konona na ka be kunungo alema panta tumuta ni ben dan sigi bi kuna fondi gefo la menu soro e kan tamana temene minute tandure nun kanga wala mun kanga wala bi alamta Antoine Solange Damelignema kafara isu Vatican oludi kanga la jiluke renouveau télé renouveau FM sanfɛ kafara anga faranka radio bela jini sanfɛ la kan Omar ni sanga konnala ami Alexis Bisimila donc do Alexis Gogo animation yalma bi tuguni Alexis Mason muma anga je anga lame balma ni nyangma aywa abi fola dongo do alni ambala ko yara wulila uba foko uniforme ko nigi bora kan nigi tula ani ko asenge ka bon ga ni tour sera fon fema obingine aka folenko beba fodi aywa mbake chugodi fodode ka damne ka tugu betna se ka je ka dabla ngani eko nta don atiken ngakungola ani sentala dala tona ilaje ka ta osrafe en flè san ila mamina sisan musa kaukacha geliao be ga obela kari o kari imana musowi iba foko gela fuite malikono katugu uniforme ko abu bela ini akilin fonfa mana kuma oba fiana ko asira dable ga mashitike sababu ka dabla fo doka damne fo doka bama wala sato katuko ne masomima oyoye Alexis Mason yoromima owetal kenna Umar ko Alexis sira sabalide aba ko dire Alexis bole gabi ko koron sogoma isa koba in sogoma aba fanta to ta be songra foli di maka barufo ka alama baka na fila baka bela jele fo manake fonfa ajara bela jele sakaba ibe stilla sogoma dai na de harmonie ni fon interum soka konyote bile bintu jarake ah oui bibish madame Tokola ero ménage voilà mais on l'a bien quoi ah ouais la bon ça va dire no kaba kampo na ro anklenga ta interum soka konyoro la sigatala amedo kai soni ama mawilili obina bisimila isa kaba fe
Isa Kaba bakurubaw la ne ɲɛfɔli kɛ kanubagaw ye an ka bi maa welele ale ka lahalaya kan. Awɔ Seydou Fane de don. Seydou Fane ye lafasajɛkulu olu ka ɲininikɛla ye n'a fɔ ma ko revendication ka kɛɲɛ ni direction générale du commerce et de la concurrence olu ka comité syndical mɔgɔw ko nisɔngoya dɔw b'olu la ka kɛɲɛ ni jamana lahalaya n'a cogoyaw yɛrɛ ye an b'a to kɔnɔni ka pan a tigi yɛrɛ bolo. Seydou Fane i ni sɔgɔma. Alors an bɛ taga Sira Kamara fan fɛ ni labɛnw sigira sen kan sɔɔni ani an ka maa welele Seydou Fane ka ɲɔgɔn lasɔrɔ gɛlɛyaw kɔni bɛ nɛgɛla bi Kaba hali Sori fan fɛ an ye gɛlɛya sɔrɔ mais an dalen b'a la k'a fɔ labɛnw na sigi sen kan. Ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ ni comité syndical mɔgɔ olu ka baara bɛnnen bɛ kosɛbɛ sanni feere yɔrɔ vie chère ko kuma min bɛ sen na jamana bɛ nafolo bɔ kuma dɔ la k'a di jagokɛla dɔw ma walasa u ka se ka sɔnɔgɔya kɛ jamanadenw ye walasa k'o sɔngɔko jateminɛ ni cakɛda in de bɛ ɲɛsin o ma olu ka lafasajɛkulu mɔgɔ olu ka jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko jamana ma olu bila u ka minɛn dafalenw kɔnɔ walasa u ka se k'o baara ninnu kɛ mais kuma caman jiginna yɔrɔw bɛ sɔrɔ olu la kosɛbɛ k'a fɔ k'olu de tɛ k'u ka baara kɛ ka sɔrɔ kɛ sɔngɔyɛlɛw ni sɔngɔjiginw olu de kan k'o bɛɛ jateminɛ cakɛda nin sigilen don o de kama. D'accord. Sɔngɔw minnu fɔra o bɛ ka kɛ o kɛcogo la wa ani fana ni sɔnnɔgɔya dira mɔgɔ minnu ma olu bɛ k'o di o dicogo la donc olu kɔni ka jateminɛ la olu b'o ta ni ka segin min kɛ k'o baara bɛ ka gɛlɛya olu ma kosɛbɛ. D'accord. Ko Fane bɛ da la. Seydou Fane i ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma Isa Kaba. Seydou Fane bɛ hakililajɛ k'a fɔ min ye direction générale du commerce et de la concurrence e ye o lafasajɛkulu olu ka ɲininikɛla ye. Kosɛbɛ. Aw nisɔngoyalen don ka kɛɲɛ ni baara dɔ ye baara min n'a bɛ fɔ a ma ko PVI o yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ. Oui. Isa Kaba i ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma. I lamɛnkɛbaga bɛɛ fo. U bɛɛ y'i laminɛ. Ani baarakɛɲɔgɔnw. U bɛɛ y'i laminɛ. Effectivement, mi rectification dɔ k'a la effectivement c'est le secrétaire général adjoint et section syndicale mun ɲɛsinnen don direction générale du commerce. Awɔ. La consommation et de la concurrence. Ale secrétaire général adjoint de don. Awɔ. A secrétaire général ye Nuhu Sidibe ye. Pardon? Nka secrétaire général ye Nuhu Sidibe ye. A secrétaire général ye Nuhu Sidibe ye. Awɔ. Kosɛbɛ. I ko yala PVI ye mun ye? PVI ye tubabukan na u b'a fɔ programme de vérification des importations. N'i y'o lajɛ i b'a sɔrɔ PVI tɛ dɔ ye u kɛlen bɛ ka minɛn dɔ de sigi sen kan ni minɛn minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka don o de ye importation k'olu kɔlɔsi. Donc kabini san 30 fɔ san 40 ɲɔgɔnna bɔ Mali tun b'o baara in kɛ an ka minɛn minnu bɛ bɔ jagokɛ minɛn minnu bɛ bɔ jamana kɔfɛ ka don jamana kɔnɔ yan'u ka don minɛn ninnu tun bɛ sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ de. O sɛgɛsɛgɛli programme tun bɛ fɛn mun la an b'a fɔ o de ma ko PVI. Mais Mali yɛrɛ tun t'a baara kɛ a tun b'a baara di société d'inspection dɔ de ma minnu b'a baara kɛ. An bɛ se k'a fɔ o société 3 ɲɔgɔnna de la k'a baara kɛ Mali la. O fɔlɔ ye FCGS ye filanan ye Cotecna ye puis an ni Bivac bɛ ɲɔgɔn bolo n'u b'a fɔ ko Bureau Veritas la société française qui est appelée Bureau Veritas an n'o bɛ ɲɔgɔn bolo bi a bɛ san 10 ni dɔɔnin bɔ fɛnɛ olu tun b'a baara kɛ. Ayiwa Fane aw bɛ mun reprocher o baara in na bi bi in na o PVI in na. Bon an bɛ ka mun reprocher PVI la o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka kɛcogoya de ye. Y'a f'i ye kuma daminɛ na n ko PVI yɛrɛ dabɔlen bɛ minɛn minnu bɛ bɔ kɔfɛ jagokɛ minɛn minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka don jamana kɔnɔ k'olu sɛgɛsɛgɛ. Sɛgɛsɛgɛli tun bɛ boli fɛn 5 de kan minɛn ninnu na. A fɛn fɔlɔfɔlɔ o ye minɛn yɛrɛ hakɛ n'an b'a fɔ o ma ko quantité. A filanan a bɛ fɔ o ma ko qualité minɛn yɛrɛ ɲali. A sabanan a prix a bɛ fɔ o ma ko a sɔngɔ. A naaninan o ye a position tarifaire ye c'est à dire ni minɛn bɛ na minɛn fɛn o fɛn bɛ yen i bɛ fɛn o fɛn dɔn hali n'a kɛra pikiri ni diplôme min d'a la sisan nomenclature b'a bɛɛ de la o nomenclature de b'a dɔn i bɛ kan ka to min kan ka don nin na a bɛ fɔ o de ma ko position tarifaire ani évaluation dɔn donc o fɛn 5 in o de tun bɛ contrôler minɛn ninnu na avant que u ka don jamana kɔnɔ mais san tɛmɛnlenw na Mali bɛ OMC de la an b'a fɔ o ma ko organisation mondiale du commerce Mali b'o la. O ye laɲini kɛ k'a fɔ ko contrôle minnu bɛ kɛ minɛnw yan'u ka don jamana kɔnɔ ko contrôle la ko fɛn 2 bɛ ko k'olu sen bɔ a la o fɔlɔ ye évaluation douane ani position tarifaire ye mun f'i ye sisan ko k'olu bɔ a la donc Mali y'i bolo nɔ bila o papier in kɔnɔ donc normalement Mali y'o kɛ 2016 donc à partir de 2018 Mali y'a ratifié Mali kɛlen ka ratifié 2017 le 31 décembre 2017 Mali tun kan k'o contrôle jɔ position tarifaire ni évaluation douane kan n'o fila jɔra jumɛn de bɛ to
contrôle de la quantité de tout, contrôle de prix de tout, et contrôle de la quantité de tout. Au sabbat, ni olu ta k'a lajɛ quantité bɛ contrôler mun kama a bɛ contrôler k'a dɔn jamana kɔnɔ jamana den dɔ bɛ yen i n'a fɔ an b'a fɔ ko importateur o b'a fɛ ka bɔ ni minɛ suguya ni hakɛya ye ka na n'a ye o b'a to jamana yɛrɛ b'a dɔn don nataw la nin hakɛya bɛ ka don a ka jamana kɔnɔ o ye contrôle de qualité kun y'o fɔlɔ ye a filanan o ye contrôle de prix ye a bɛ minɛ mun san kɛnɛ ma a y'a san joli n'a nana n'a ye a bɛ se k'a feere joli est ce que n'a nana n'a ye a tɛ gɛlɛya jamanadenw ma a bɛ gɛlɛya jamanadenw ma a bɛ se k'a to an bɛ se jamana bɛ se k'o ɲɛsin contrôle de prix kun y'o ye fɔlɔ ye contrôle de qualité minɛ mun b'a la ka na est ce que minɛ yɛrɛ qualité ka ɲi wa a tɛ kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma yala n'a nana a bɛ mɔgɔw mago ɲa wa donc fo k'o dɔn ka sɔrɔ minɛ yɛrɛ ma don fɔlɔ donc o kɛlen ka Bivac kɛlen ka an kɛlen k'a fɔ ko sisan ko ka contrôle dɔ in jɔ komi an y'an bolo bila sɛbɛn na ani OMC an y'o jɔ an y'a ɲini u fɛ sisan ko n'o de don an ka continuer ni contrôle saba tɔ in ye n'o ye quantité n'o ye prix ye n'o ye qualité ye mais Mali ma sɔn k'o kɛ en 2018 Mali taara contrat dɔ ta k'a di Bivac ma o de minɛnw ka contrôler o fɛn saba in kan kɛnɛ ma k'u bɛ contrôle documentaire de kɛ document dɔrɔn donc o b'o marché ta k'a di société française yi ma n'a fɔ a ma ko Veritas o société française yi Mali ni san duuru kɔnɔ Mali ye miliyari 60 ni kɔ de d'a ma a bɛ miliyari 60 ani kɔ Mali y'o de d'a ma k'a ka contrôle documentaire kɛ o contrôle documentaire a bɛ document mun fourni n'u b'a fɔ ko attestation de vérification documentaire o document in a tɛ fɛn ɲɛ anw service commerce mɔgɔw ye a tɛ fɛn ɲɛ douane ye a tɛ fɛn ɲɛ administration fansi ye donc an yɛrɛ b'a fɔ ko u ye miliyari 60 ni kɔ de la fili fu aw bɛ fɛ mun ka kɛ bi aw bɛ fɛ mun ka kɛ bi an ye mun f'u ɲɛna an ye ko gɛlɛyara an yɛrɛ delila ka grève kɛ ko in na ka tɛmɛ parce que an ye préavis déposé a la gouvernement y'a yir'an na k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an b'a la ka mun fɔ aw b'aw jo fɛ a kan ka kɛ aw ka nin fɔcogo in de la mais an yɛrɛ na bali ka mun ye tuguni gouvernement bɛ ka bɔ ni sira wɛrɛ mun yɛrɛ tɛ o ko yɛrɛ kɛcogo yɛrɛ ye anw taara grève la an ye tile 30 ni kɔ kɛ grève la salon ala nana kɛ k'an to grève la jamana nana ménage ka embargo bi anw kan an ko bon fasodenya kɔni bɛ bila fɛn bɛɛ sanfɛ an ye grève ɲɔngiri ka gouvernement accompagner ni hakili b'a la o période in bɛɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ an ka mɔgɔw bɛ yala la sugu kɔnɔ fan bɛɛ fɛ ka prix ni fɛnw contrôler mais n bɛ mun f'i ɲɛna Isa an y'a f'u ɲɛna nin miliyari 60 mun dira fɛn ma bi Bivac ma Veritas ma n'o ye société française ye a miliyari 60 an k'o de k'u k'a di administration ma an ka contrôle de quantité kɛ an ka contrôle de qualité kɛ an ka contrôle de prix kɛ wari tɔ min bɛ to a ka di service ma k'o renforcer parce que an ka service bi n'o o ye commerce yɛrɛ ye gɛlɛya mun bɛ anw da la a ka bon hakili ma n'i y'a f'i ɲɛna an ye nin san damadɔ in bɛɛ kɛ contrôle ba in na n bɛ misali kelen dɔrɔn de ta k'a d'i ma i bɛ direction régionale du district de Bamakɔ ta Bamakɔ kɔnɔ yan bi commune 6 de bɛ yan a commune kelen-kelen kɔnɔ antenne kelen-kelen de b'a bɛɛ kɔnɔ mais antenne kelen tɛ yen nɔ mobile kelen bɛ antenne mun na ça n'existe pas o tuma aw b'aw ka baaraw kɛ cogo di mais agent b'a kɛ n'u ka moto de ye kɛ u yɛrɛ ka moto olu bɛ yala yala boutique tigiw n'u yɛrɛ ka moto ye ka yala ka taa dugu ta sugu kɔnɔ agent b'o kɛ an ko ka nin wari dɔ ta ka di mɔgɔw ma u ka se ka service ka se ka la au moins équiper a ka baara ka kɛcogo la n'i ye direction régionale du district ta i yɔrɔ bɛ Bamakɔ la kɔni Bamakɔ nin ka bon Bamakɔ ka bon n tɛ commune dɔ Bamakɔ yan nɔ n tɛ commune dɔ Bamakɔ mun quartier ka dɔgɔ ka tɛmɛ quartier 8 a tɛ yen a ka dɔgɔ mais mobile kelen t'a a si la e bɛ bɔ i bɛna Kulukoro e ka taa Kulukoro région na mobile kelen dɔrɔn de bɛ direction régionale de Kulukoro bolo olu b'u ka baara bɛɛ kɛ n'o ye k'olu ka taa Nara kɛ n'o ye u ka taa Kolokani kɛ n'o ye u ka Banama kɛ n'o ye u ka tila ka na Bamakɔ périphérie n'an b'a fɔ Ɲamanaw ni Sangarebugu ni Morobabugu ni Kalaban ani Sanakɔrɔbaw n'a tɔw o bɛ kɛ cogo di a ma nɔgɔn mais o bɛɛ la mɔgɔw ma baara bila mɔgɔw ma saliya mɔgɔw y'u seko kɛ bamananw ko donne-moi c'est-à-dire les moyens définissent la fin ayiwa ni moyen mun dir'i ma i bɛ baara kɛ n'o de ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Seydou walasa ka kuma surunya aw bɛna mun kɛ ka sɔrɔ k'aw kɛlen don k'aw kunkan bɔ tile filanin na aw bɛna mun kɛ aw ye préavis de déposer wa an ma préavis déposer mais mun ye an bila ka kuma tile filanan na ni an yɛrɛ b'a fɛ ka assemblée générale proposer qu'ensuite ka conférence de presse dɔ kɛ awɔ o ye parce que tile fila in na a fɔra ɲɛna tuguni
Au contrat, nous avons en fin décembre, le 31 décembre de l'année 2022. Pour venir à calculer le héritage, la société française, pour venir à calculer le dama. Ça fait un milliard de dama pour tout. On va tout faire nier de ça. Parce que le problème est moins ça kaba. Malgré qu'on a fait un programme, problème il a PV coina. Fin quel nom est-ce? D'accord là, un électricité pour le municipal en son temps. A foyer PV bala ka tasira mu pe ni ta tasira yi awo an hakili mu we de an ga instrument ro ci nga na mo ko ma ko contrôle de conformité an kele de OMC mamuri ko war bala Sénégal bala awo mais olu kele ga accord ne ratifié ngolu ko contrôle de conformité ci ta accord war bi ni tara men ngolo so ka to ga fuma tout parce que mena ka no du ga jamana ko da contrôle de sur Afrique na qualité ka na qualité da pale awo olu bo barake olu la ba sur men ngolo to ko no Premier ministre ko en son temps a comme maintenant il y a déjà 2008 un contrat civil véritable on a tourné contrat bana on a évalué ensuite on a lajé que la prokata ka PV marani sera mu sera prokata mais a kere na fo aller ma fu de fo muna contrat mu me ba le 31 décembre 2022 le 4 décembre, dans le 5 janvier, l'a dit. Janvier, oui. Nous avons ma disposition foueta. Voilà ça, on a au contraire évalué. Voilà ça, on a tel site au Marrakech, nous PV au Lanyanamaya. Et on a mis au gouvernement, nous, le Premier ministre, on a mis au Kouina. Aïwa. Allez, Magotala, matin, ministre du commerce, Aïwa. On a direction du commerce, au Kérébété. Abina, faut faire un petit dans la boulot. Parce que Abina faut malko tout le cas pour aïwa sinon on a famille là ni pareil ni bi faire commerce parce que moi ka famille ka foko imana ni fin o penke commerce de ba kono awo ali si le me ala jo munani commerce de ru awo c'est de commerce service donc faut mo ko de femme awo tiens de ni au commerce barake mine nyina mo malasi abe an hakla ka mina sika économie la siki tuwa muna abe gelea ayiwa sedu wakati koron kama an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn hakili la faamuyali sɔrɔla a la wa jamana ɲɛmaaw u ye aw ka damakasikanw mɛn inchallah an bɛ i fo ka aw ka syndicat comité syndical maaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛn aw ka président Nuhu Sidibe an b'aw bɛɛ fo maraba merci beaucoup merci bien sûr nin kun ye numukɛ ni Sedu Fane ye a bɛ ka kuma minnu fɔ n dalen b'a la a b'a dɔn a bɛ ka min fɔ wa jamana ɲɛmaaw ani minnu b'a ko ɲɛdɔn olu fana b'a dɔn a bɛ ka min fɔ k'a jɛya k'a fɔ anw ka kumaso in kɔnɔ ni min fɔra n'o y'a sɔrɔ i bolo ngɔri b'a la i dan ye wele an bɛ kuma di fɛnɛ ma ngɔri b'a yɔrɔ mun na i b'olu fɔ sinɔn a ye min fɔ a jɛlen ko tori tigɛ hali ni mɔgɔ min tɛ nin dossier dɔn a y'a fɔ cogo min i b'a faamu k'a fɔ ko fɛn min don an ka yɛrɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔ bi na ninnu dɔw kan ka segin an yɛrɛ ma contrôle de qualité contrôle de quantité contrôle de prix ni saba tɛ an yɛrɛ bolo fo o bɛ mɔgɔ wɛrɛw de bolo ko olu de b'a jateminɛ ni qualité min donna an fɛ o de kama an ka sugu falen hali bebedeni n'i y'a san ka di i ka den ma tile journée tɛ ban n'a kunkolo ma tigɛ ka bɔ a la ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ olu bɛɛ dilanyɔrɔ la u bɛ minɛ k'u kuru k'u jateminɛ k'u walasa hali ni denmisɛnnin ye kulonkɛ k'a la ka se mais anw ka qualité man ɲi quantité man ɲi prix man ɲi an b'a faamu sisan k'a fɔ ko jaja o fana bɛ mɔgɔ wɛrɛw de bolo olu de bɛ k'o k'u sago ye a sera dabila ye. Kanya shigi ale sama bis wala saha fata to da ka sawara hulu kura ka nyesi aw kilin la bela jele ma ni kan la me baka bela jele fu morola ado be mo ko ka ela berti ba be nyaw ba isira
Alors, bi sɔgɔmada fɛn bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire kaw ka finitigi la ka 46 Isa Kaba masala bɛna tali kɛ olu kunkan ko kuma kan o la kumasen min sugantira anw fɛ sɔgɔmada in na o de grâce présidentielle Isa Kaba a bɛ mun ko fɔ? Oui, tubabu b'a fɔ ten tɔgɔ grâce est un droit, une suspension ou une réduction des sanctions pénales accordées par le président de la République. La condamnation reste néanmoins inscrite au casier judiciaire, c'est ce qui le diffère ainsi de l'amnistie qui est un oubli total. Ko grâce yamaruya makama min n'a bɛ di jamanakuntigi ma walasa ka mɔgɔ ka ɲangini wuli ka bɔ yen walima ka dɔ bɔ ɲangini na ko ka fara o kan n'i ye grâce ta ka jɛ ko danfara nin bɛ ale ni a ɲɔgɔnna dɔ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ min ma ko amnistie ka sɔrɔ kɛ grâce hali n'a dir'i ma nka a bɛ to sɛbɛnfuraw kɔnɔ k'a fɔ ko i kun ye ɲangini i kun ɲangina wa ni casier judiciaire min ni o bɛ bugunnatigɛ o kɔnɔ a bɛ to i ka casier judiciaire kɔnɔ hali ni jamanakuntigi grâce d'i ma ko mais ko amnistie n'o fana ye yamaruya min bɛ jamanakuntigi bolo ko o kɔni ye ɲinan yɛrɛ de ye k'a bɔ yen pewu pewu k'a fɔ ko i ma deli ka waleya foyi kɛ nka ko fili de tun kɛra walima yafa kɛr'i ma ko in na complètement o ye amnistie ye. Grâce yɛrɛ n'i y'a ta ka jateminɛ an ka sariya sunba 1992 sariya sunba au titre 3 n'o bɛ kuma président de la république kan o article 45 o de bɛ grâce présidentielle a kuma fɔ o ko le président de la république est le chef est le président du conseil supérieur de la magistrature. Il exerce les droits de grâce, il propose les lois d'amnistie. O kɔrɔ ye k'a fɔ ko Mali sariya sunba yɛrɛ kɔnɔ a cɛtigɛ 45 o de bɛ kuma nin kan fanta tomota fɛn dɔnnen don. Sikati o la Isa Kaba nin wagati laban in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ nin kumasen o ye grâce présidentielle ye a kuma bɛ ka fɔ ka caya kosɛbɛ. Alors sɔgɔmada in na ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ye nin affaire in yɛrɛ kun kan yalima a ko situation bɛ dankan jumɛn na? Décembre kalo tile 22 i b'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire kaw olu ka délégation belebeleba nana anw fɛ yan nɔ ni a ɲɛminɛbaga yɛrɛ tun ye Tɛnɛ Burama Ouattara ni o ye min ye Côte d'Ivoire kaw olu ka kɛlɛcɛw ka ministre ni ministre d'État dɔ fana ka fara o kan jamanakuntigi yɛrɛ dɔgɔkɛ don. N'i bɛ Côte d'Ivoire u b'a fɔ ma ko photocopie ka sɔrɔ k'a n'a kɔrɔkɛ bɔlen don. O ni a ka danaya mɔgɔw damadɔnu nana i n'a fɔ Fidèle Sarasoro n'o ye u ka jamanakuntigi Jabala o yɛrɛ secrétaire général ye. Olu y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka na anw fɛ yan nɔ c'est une première depuis ko in daminɛ kabi juillet kalo tile 10 ni Mali ye tigɛ da kɛlɛcɛ 49 kan an fɛ yan nɔ ni kun ye a siɲɛ fɔlɔ ye Côte d'Ivoire ka mɔgɔ bila ka na kuma ɲɔgɔnya ta u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'a jɛya n y'a fɔ kuma dɔ senfɛ dɔ ye n sɔsɔ a la kunu Fidèle Sarasoro ka conseil des ministres bannen a yɛrɛ kala ka segin a kan ko olu nali min kɛra décembre kalo tile 22 ko kun ye Côte d'Ivoire siɲɛ fɔlɔ ye délégation bila ka na Mali la pour que kana kuma dɔw ko mɔgɔw nana don kilan fɛ o si min dɔnnen don min fɔlen don officiellement an bɛ baara kɛ n'o ye décembre kalo tile 22 o kɛra sababu ye Mali gouvernement ani o délégation ka fara seere min n'o ye Sorunali Donbaga yɛrɛ ka ciden ni o ye Togokaw olu ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ministre ye olu ye tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la min n'a bɛ wele ko mémorandum fo bi mémorandum kɔnɔna kibaruyaw ma dɔn nka o bɛnkan min kɛra maa caman kun y'a jigiya k'a fɔ k'o bɛna kɛ sababu ye ka ko in na évoluer joona ni o bɛ tali kɛ kɛlɛcɛ 46 minnu ni olu bɛ an fɛ yan nɔ nka balinako kɛra min ye o ye k'a fɔ tile damadɔnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo tile 29 ka taa bila tile 30 la kiri kɛra nka kiri mɔgɔw kun kɛlen don k'a jigiya ko kiri bɛna kɛ kiri loso lasalen ye k'a sɔrɔ kɛ tɛgɛnɔ bilala sɛbɛn fura min na ko kiri bɛna kɛ kiri loso lasalen wa kiri kun mana cɛ fɛnɛ ni ko kiri ko bɛ laban ni min ye o ye an filɛ ka min kuma fɔ grâce présidentielle o kuma de durundura fan bɛɛ ko possibilité fila don soit a bɛ kɛ grâce présidentielle ye walima labɛn bɛ sabati ka amnistie di u ma nka kiri nana kɛ kiri mɔgɔ caman yɛrɛ kun fɛ ko kiri bɛ kɛ tile kelen k'a ko bɛ ban bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn na n'o kɛra sufɛ jamanakuntigi bɛ grâce présidentielle ta ko mɔgɔ ninnu bɛ taa 31 kɛ Abidjan nka kiri
monobora a kɛra tile kelen tile filanan o bɔra kiriko la tile filanan bɔlen kɔ kiriko la tile filanan balinako kɛra min ye o ye k'a fɔ maa minnu ni jalaki binnen don o kan ni o bɛ tali kɛ kɛlɛcɛ 46 kan a pɛnpɛrɛnna olu kun o bɛ bila kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ ka taa fo san 20 ɲɔgɔn na muso 3 minnu ni olu bilala adamadenya hukumu kɔnɔ olu min ni kunnafoni minnu sɔrɔ ye k'a fɔ layidu kun dira k'a fɔ an b'u bila ka taa ni kiiri wagati sera u bɛna ka na kiiri kɛnɛ kan ni u ma na kiiri kɛnɛ kan k'a sɔrɔ n'i ma na kiiri kɛnɛ kan k'a sɔrɔ i welela ka na i ka kiiri bɛ se ka kɛ o fana ye sariya dɔ a f'o ma ko par contumace i ka kiiri bɛ se ka kɛ i kɔfɛ wa ni i ka kiiri kɛra kiiri bannen kɔ ni i tɛ yen nɔ o fana ni ɲangini o bɛ fara i ka kiiri ɲangini kan o la olu kiiri min binna olu kan o ye k'a fɔ si dan kaso mɔgɔ caman b'a fɔ ko condamné à mort tɛ min fɔra o ye k'a fɔ perpétué o kɔrɔ ye k'a fɔ ko u b'u si dan kaso kɛ o muso 3 donc kiiri jaabi kɛra o kɛra balinakoba ye depuis o wagati jɔrɔna ko daminɛ ko memorandum min ni bolonɔ kun bilala o la an kun fɛ k'o bɛna ko nɔgɔya donc kiiri jaabi bɔlen kɔ kalo tile 30 tile 31 mɔgɔ caman ye sigi ka jamanakuntigi ka discours à la nation makɔnɔ o discours a kun jigiyalen don k'a fɔ ko bɛɛ ma tiɲɛ hali n'o y'a sɔrɔ kiiri ye san 20 di k'a ye si dan kaso di dɔ ninnu ma a mana kɛ cogo cogo jamanakuntigi o tɛ se ka jamanakuntigi bali ka sɔrɔ ka sariya de bɛ jamanakuntigi bolo o tɛ se k'a bali k'a la grâce nka Asimi da ka n'a ka discours kɛ a kun n'a kun grâce ko kuma ma fɔ a la nka min fɔra a kɔnɔ président Asimi ka kuma kɔnɔ o ye k'a fɔ mɔgɔ tɛ anw talon mɔgɔ t'anw don u ɲɛnada fɛ an ye min fɔ bakuruba 3 min n'an y'o fɔ anw bɛ o de bolo kan an sago bɛ an ka partenaires la an sago bɛ an ka taa ni ka segin na an sago bɛ an ka intérêt bɛ yɔrɔ min maliyɛn ka intérêt bɛ yɔrɔ min a b'o de ɲini o de yɛrɛ discours kɔnɔ wa a ye ngɔrɔni bɔ k'a fɔ ko mɔgɔ t'an talon k'an don a ɲɛnada fɛ est-ce que o bɛ ka kuma nin ko in de kan wa ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ grâce kɔni kuma ma fɔ hali sisan mɔgɔw sigilen bɛ k'o grâce de ma kɔnɔ o kɛra sababu ye min ye solonali dɔnbaga ye n'o bɛ ka cɛlafɔ kɛ nin ko in na n'o ye Fɔri Ɲasinbe a ka ministre min ni o bɛ cɛla tagama kɛ a bɔra o yɛrɛ la a yɛrɛ bolibagatɔ donna Bamakɔ yan kunun hali ni a ma kunnafonidilaw ma kuma kunfɔlɔ minnu sɔrɔla ka bɔ kuma la o ye k'a fɔ k'a ko a tɛ mɛn a y'o fɔ a ka Twitter kan k'ale bɛ nale Bamakɔ yan nɔ ko ka na déclaration duman dɔ kɛ sigi kɛlen bɛ k'o de ma kɔnɔ fanta siga tɛ o la ni min bɔr'o la Umaru Bɛyitaa Isa Kaba an bɛ se k'a fɔ mun de bɛ ka nin ko in bloqué halisa parce que an y'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen fana an y'a ye fɔlɔ la tɔn min tun b'u bolo ka discours la hali kunun o y'a fɔ cogo min ka fɛn na présidence secrétaire général ka kuma na a y'a ye k'a fɔ kuma apaiselen don kosɛbɛ ɲininkali kɛlen a ko la mais an bɛ se k'a fɔ mun de bɛ ka nin bloqué a b'anw de fan fɛ halisa walima a b'olu de fan fɛ bɛɛ bɛ k'o de ɲininkali k'i yɛrɛ la nka mɔgɔw fɛn 3 ɲɔgɔn na ne kɔni y'o de teni fɔlɔ est-ce que CEDEAO ye menace min kɛ k'a fɔ ko olu bɛ sanction kɛ ni Umar Sisako an balo bɔra kɔkan arajo dɔ kan ale tile 2 na tuguni ko ayi k'u tɛna sanction girigiri ko k'u bɛ ka u sigi ka Mali lajɛ ko ni ko ma taa u taabolo fɛ k'u kan ka min kɛ k'u b'o kɛ a m'a fɔ k'u bɛ sanction kɛ ko mais k'u kan ka est-ce que o bɛ ka taa an ka jamana ɲɛmɔgɔ jimi sira fɛ Asimi ka kuma kɔnɔ a ko mɔgɔ tɛ ale talon est-ce que jamanakuntigiw fana ni CEDEAO kelen filɛ k'i sen don nin min na tuguni ni CEDEAO dun ka yamaruya sɛbɛn si tɛ yen nɔ min b'a to jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya k'a fɔ ko CEDEAO min ni ale ye kulu ye an bɛɛ jɛ kulu don est-ce que o kan ka parti pris kɛ k'a fɔ k'ale bɛna sanction bi jamana kelen kan tɔ ninnu kɛrɛfɛ est-ce que o de tɛ ka digi anw ka jamana ɲɛmɔgɔw la hali memorandum min kɔfɛ n'u u fana ni ko donc comme CEDEAO ko les premiers k'a bɛ sanction bi anw kan ka sɔrɔ k'an y'o kuma fɔ yan nɔ cɛ y'a fɔ anglais na hali n'o y'a sɔrɔ communiqué final la est-ce que o de digilen tɛ anw ka mɔgɔw la o ye ɲininkali kelen ye filanan ye min ye est-ce que memorandum kɔnɔ kuma minnu fɔra a layidu bɛɛ timɛnna wa parce que memorandum kɛra parti 3 de ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ
alsa memorandum kundola kuma olu ma dankena maya nga est-ce que laydu munu tara memorandum kono yalma Côte d'Ivoire kaw yu ka memorandum laydu be timewa yalma Togo kaw fnani olu yu ka memorandum laydu be timewa yalma Mali fene ya ka memorandum laydu be timewa nunu ye nyiningali sabaye munu fene mo se ka hakina Amerika luka sabana ye mi ni mo se ka o fene nge facteur ni se ka ke blocage o ye critique la mo ye. C'est vrai que grâce présidentielle be jamana kuti de bolo mais charia tikila mo de ba sira labo andu ba don gele ababe Mali gouvernement ani charia tikila mo ka la fasa jekulu ni ñongon ci ka se haka do ma bi andayne no ka se haka do ma est-ce que gele abe charia tikila mo ka niveau la halni asimiye grâce fo ku se en kurondo doni akola ni ngal tambe be donc ni saba peut-être que c'est que mais mi yere ni o benere ni kan ko sobe o yeflaye CDAO ka comportement anga mo ko dumbe hukum mi kono bi anye option mi ta oye ni akana ba kila CDAO ko la hala est-ce que o diglente Mali ana gouvernement mo la ka foko boni comme CDAO be ka ke ultimatum anga ultimatum ko sago anga laje o ekelenye flana est-ce que memorandum kono kuma be timera wa mo ko se ka hakina olu fla ko mo ko bi shoni sigi olu ka foko abisika ke olu ye mais critique la mo ko fena ngala hala ite ko fena ni denk ka ko jatem ne o ma kunje kuma isa ka ba wakati chugo ya kama alors ni histoire na amesika ansiki ka mo makono sigi be se ka ke mi makono ne kon bolo atemeble na ko ma fenga mais mi nga gelen o ye d'abord dans la télé CDAO ka bo nunu kono ka ke médiateur ye ina fo forbe ka ke chugo mi o de be ko ino ka ni CDAO kun yi jo médiateur joro la ko ina o me no ka mais je crois que CDAO nyamuko bino ye Oumar Sissao Ambaloé se laisse manipuler par la presse étrangère parce que ni wati la ne ma don à quelle fin il be interview dini ko era kan ko be ka apaiser wakati mi o ti ma wakati ni responsable ni ma o ti ma wakati o kan flana e mi ni ngumbe fe ko o foka boko ina o ye Côte d'Ivoire ka o fana ni ko o janto o kan meja ola anye a apaiser an non mais télé so do be no na la ko don ka foko Côte d'Ivoire jamana kuntigi masuna mo do ka télé do olu mana jamu kan ere siko jamu kan be sika an jamana nyemo ko nende kama do ere ikanto ko Assimi Goïta et ça clique oye en malden ko ça c'est très grave ni be apaisement kondala surtout télé min la ko don ka ko lu masuna télé do il est grand temps pas les grands peuples maliens ou ka ambonya c'est pas mo damadon ka tout si joko na ka puma do fama na on fena yan ta fait tension titi donc ni Alassane Numbe fait ko kan noya il faut que ou fena ni ou ka marabe mo munuka ou ka ulu fena ni koro ou ka ulu jugu kumine tikate ala famille ko nyuma obe anga somalina wala likan isaka ba amba jiya ka fo ni aferinto ala ka kunche hedela amina ya rabbi odi anga to do e ka so e ka ko mena tinto do na tawla na afora ka bandom ne ba do Côte d'Ivoire ka o chama be no munu mina kuma chama fo nuka sura so mina na ko me ka television fo ko mo yere do deli ko kaka no kuma fo fo ka ko tu ku ka sura so mina donc ko rega no bolo daru ka sura so kan 2000 moi bicha folika e dron ka do donc interim so bintu jara e ni ambaraka nyoko korodo ya no sur les campus nga ala ya ga diga do bara yoro wera ale ka konyo bendi e maram to ko lambe do do ala ka furni shi ben ka shi ma ka fuye ka fuli dikata bandaw afra malu jara ORTM baraka la korodo kunu ngbe ORTM na bosula d'accord Ibrahim Keita ko ka fuli mention spéciale ki ORTM ya damala dubuye vraiment ORTM o ye mo sebe wo ba nga jam kalaje ambu foko wali ma do ko sobe kasinga ORTM chakela kilingina bela jele fofo kata se wande ga karafe dibuma o e olu de anga fan numéro 1 war folikam bolo folikam mbe ama la me bo bela jele ne fo e minum be suliku so wana wala sa ka se kan la me kerengena na mbe Musa Camara fo radio Mikado la e kital ko fena ma fo mingi babu draman jarama fo famille Michel Koloma ma fo zo fredo kala me bo bela jele fo asa sumuno se ko fo amba fo
Umar Koita qui est fo liga wulila na dona sibu on ko rage be no iba sanogo ama fo ana fruto mamu ni to koma amna ta ko nanji ale fene be sibu kata te la gare marie to mame so koma ra fe foli di uma ama am so ba ka foli ke safia to traore fo yan fo franci kani nyoron to ma ka kera fo mai ame mahamadou sadio d'amelika foli ke abe fo ale mako hamme afene sigoro be no franci ma kani so koma o yusuf sagara ni nyantuma kanu ba kilingilina be fo ka be wali nyuma don on sikere kuna fo nyumni kadamne 7h15 wakati la kana blasi sana otume talike nunu na familial ko nyuma ame onina okilingilina fe akoda anga nje munkainkan anga dibila barake bawo anga folibe uye Ousmane Togo ale be réalisation na sira kamara bolo be nego kala fela Bouakar Jarabad ale be régie konna la Mohamed Touré Ibrahima Koni olube montage la ame wuli kan sigoroto Adel Samaki bolo Emma Fifa OK kono be Adel fene bolo d'accord Emma be na dugu ngango kene fiji ko jiugo ni sokoma kala ka konyo amina rabbi konyo benishi oui au kambe shin sokoma 7h15